Tarata utkalu klita an fla samba fla ani muga anduru DMS-TV channel so ni chewni nyantuma ayo bisimile DMS-TV sanfɛ foli an tan no ban kan bagana lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka don kibaru ni o wagati seli sana an da se an bi kunnafoni baw mani ka olu da kulo kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se ka dɛmɛ ni kunnafoni kan ni na Charlie ani ko kilinaw di hakilina diyɔrɔ la ale kɔfɛ bi kunnafoni baw min b'an bolo ni ka olu da kulo kan dɔw bɛ tali kɛ Kari tɛmɛnen utkalu tile 10 sanba 2025 an ka gendarmerie maaw ka brigade min yɛrɛ kɔni bɛ Dire mara kɔnɔna na k'u bamaciwale maaw taara attaque kɛ ni ka ɲɛsin ni gendarmerie min yɛrɛ kɔni ma wale min kɛra sababu ye ka an ka Mali gendarme 2 yɛrɛ kɔni jogin an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Kari tɛmɛnen utkalu tile 10 sanba 2025 wulafila nɛgɛ kanɲɛ 17 wagati ko an ka Bamako aéroport international président Modibo Keyita yɛrɛ kɔni yɔrɔ la nin yɛrɛ kofɔlen bɛ Senu fanfɛla yɛrɛ de kɔnɔna na ko aéroport yɛrɛ kɔni kɔnɔna na dumuni feere yɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni bɛ yen ni o tɔgɔ ye ko catering SA yɛrɛ kɔni ko tasuma de mɛnna nin dumuni feere yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna na wale min kɛra sababu ye ni ka tiɲɛni ba yɛrɛ de kɔni don restaurant maaw ka yɔrɔ la an ka Mali premier ministre ni o ye Général Abdoulaye Maïga yɛrɛ kɔni ale kun bɛ an ka Mali émission dɔ yɛrɛ kɔnɔna ni o ye ko Mali kura tagasira sabanan yɛrɛ kɔnɔna o émission yɛrɛ de kɔni carila sibiri jan tɛmɛnen utkalu tile 2 sanba 2025 émission min yɛrɛ kɔni senfɛ an ka premier ministre ale b'i da don an ka jamana kuranko lahalaya la ni wagati in na a y'a yira k'a fɔ ko wagati tɛmɛnenw na olu ko laseli min yɛrɛ kɔni kɛ ko Mali jamana kɔnɔdenw bɛna kuran sɔrɔ heure 19 yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na tile kɔnɔna na ko komi u ka o laɲini yɛrɛ kɔni sabatira ko laɲini kura yɛrɛ kɔni bɛ o la o de ye ɲinan san bɛɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka kuran di Mali jamana kɔnɔdenw ma tile kuru kara bɛɛ ko o bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa u ka o laɲini ka se ka sabati kan ka Mali ministère transport ni o ye Madina Sissoco ye ale kun ye décision dɔ ta wagati tɛmɛnenw na ni o de ye ko bolimafɛn girimanbaw yɛrɛ kɔni ko yamaruya tɛ olu bolo bilen ne ka don Mali jamana kɔnɔna na wa u tɛ bɔ Mali jamana kɔnɔna na k'a fɔ k'u bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ yɛrɛ kɔni kan walasa ka se ka an ka siraw yɛrɛ kɔni lakana o décision ye ni o yɛrɛ kɔni kun ma diya Mali jamana kɔnɔdenw ale ni maa caman ye wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna k'a bɛna fɔ décision ye ale kɔni nana ni ko ɲuman bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na ko juillet kalo dɔrɔn kɔnɔna na sanba 2025 an ka Mali douane maaw sera ka sefa wari miliyari 84 yɛrɛ de kɔni minɛ kalo kelen kɔnɔna na Diamond Cement ni o ye ciment usine ye an ka Mali jamana kɔnɔna min sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na olu ka ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni ye lettre kɛ ni k'a ci ka directeur régional du travail yɛrɛ kɔni ma k'a yira k'a fɔ ko ka sanga ni juillet kalo tile fɔlɔ sanba 2025 attaque min kɛra olu ka usine yɛrɛ kɔnɔna na ko ka sanga ni o tiɲɛniw yɛrɛ kɔnɔna ye olu ka usine kofɔlen kɔnɔna na k'olu bɛ laseli kɛ direction régionale du travail maaw yɛrɛ kɔni ma ko min ye olu ka baarakɛlaw ye ko u kɔni bɛ chômage la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka d'a kan ko baara yɛrɛ kɔni tɛ se ka kɛ usine in kɔnɔna na an ka Mali premier ministre kɔrɔ ni o ye Musa Mara ni ale yɛrɛ kɔni datugu mɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an kɔni ye kunnafoniya sɔrɔ ko wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna na ni ale kun datugulen ko don an ka Bamako MCA yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an ka Mali autorité ye Musa Mara bɔ Bamako MCA la ne k'a bila ka taa Kulukoro MCA la Ali no faso ni ale Burkina Faso ka ressortissant dɔ ye min yɛrɛ kɔni fatura Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na k'a to kaso la Côte d'Ivoire autorité maaw yɛrɛ kɔni bolo ka sanga ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ka fatuli Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na Burkina Faso ka maaw yɛrɛ kɔni Côte d'Ivoire maaw ɲangi kosɛbɛ ko u ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ma a yɛrɛ faga ko min ye Côte d'Ivoire maaw ye k'olu le Ali no faso yɛrɛ kɔni bɔnɛ ani na ko jaabi yɛrɛ kɔni na Côte d'Ivoire procureur de la République ale kɔni bɛ bɔ ni ka interview dɔ kɛ téléso dɔ la Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na interview min yɛrɛ kɔni senfɛ a b'a yira k'a fɔ ko min ye ko k'a fɔ ko Côte d'Ivoire autorité maaw de Ali no faso yɛrɛ kɔni faga ko o kuma in yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ ye Ali no faso ale yɛrɛ kɔni kun bɛ lahalaya minnu kɔnɔna na Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na Côte d'Ivoire procureur a b'i da se olu bɛɛ lajɛlen ma walasa ko faamuyali yɛrɛ kɔni ka sɔrɔ a ko la ni kunnafoniba min bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na
ko kari tɛmɛnen o tukalo tile 10/2025 jire mara kɔnɔna na an ka gendarmerie maaw ka brigade min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ko banbaciwale maaw taara bin ka wale kɛ ni ka ɲɛsin ni gendarmerie maa ninnu yɛrɛ kɔni ma ni drone kamikaze ye ko attaque in senfɛ an ka Mali gendarme fila olu yɛrɛ kɔni jogira ko nka ala barika la o kɔni ni tɛ danger foyi yɛrɛ kɔni na ka d'a kan o furakɛra teliya yɛrɛ kɔni na ko nka u kɔni joginen don an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi source locale yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko banbaciwale maa minnu nana ni attaque in yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni ma jire mara kɔnɔna na ko banbaciwale maaw ye banbaciwale jɛkulu jeune maaw yɛrɛ de kɔni ko wa u y'u ka binkani wale yɛrɛ kɔni kɛ ni drone kamikaze de an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an bɛ ni kunnafoniya in dɔrɔn yɛrɛ de kɔni dɔɔni attaque ko in na wa an ye ni kunnafoniya in sɔrɔ source locale de yɔrɔ la min ye an ka Mali état major général des armées olu kɔni ma bɔ ne ka kuma kɛ a ko ɲɛ yɛrɛ kɔni ka fɔlɔ nka don n'a nataw la n'an ye kunnafoniya yɛrɛ kɔni sɔrɔ nin ko ɲɛ kan an bɛ sigi ko kura ni ka na olu da o tulo kan an kɔni bɛ duwawu yɛrɛ de kɔni kɛ an ka gendarme joginen fila nin yɛrɛ kɔni ye an bɛ duwawu kɛ ko ala ka nɔgɔya kɛ kabini kari tɛmɛnen utukalo tile 10/2025 an ŋɔnɔŋɔnɔ kumaw yɛrɛ kɔni bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na ko coup d'état dɔ yɛrɛ kɔni kɛra an ka autorité maaw la coup d'état min yɛrɛ kɔni ma se ka ɲɛ sɔrɔ don tɛmɛnenw na bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni kan an y'a jateminɛ k'a fɔ dɔw yɛrɛ kɔni bɛ ka kunnafoniya cari k'an ka jamana finitigila ka sanfɛmɔgɔ camanw yɛrɛ kɔni nana k'u sababuya bɔ nin coup d'état in yɛrɛ kɔni na an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali autorité olu kɔni ma bɔ ni ka kuma nin ko ɲɛ yɛrɛ kɔni kan an tɛ se ka kuma in yɛrɛ kɔni tiɲɛtigiya wa an tɛ se ka nkalontigiya yɛrɛ kɔni wagati laban yɛrɛ kɔni na bɛɛ lajɛlen sigilen ne ka an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni ma kɔnɔ maa yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'a bɛ se ka kɛ don n'a nataw la an ka Mali autorité olu kɔni bɛ bɔ ne ka walawalali kɛ jamana kɔnɔdenw ye nin kuma in yɛrɛ kɔni na nka yanni walawalali yɛrɛ kɔni ka kɛ a ko ɲɛ kan fɔlɔ an b'a yira la k'a fɔ ko min kɔni ye coup d'état ko ye an tɛ se ka tiɲɛtigiya an tɛ se ka nkalontigiya fɔlɔ yɛrɛ kɔni an ye min yɛrɛ kɔni sɔrɔ an ka bɔlɔlɔsiraw kan a n'a ye ŋunuŋunu kuma minnu yɛrɛ kɔni mɛn an lamɛn olu yɛrɛ de kɔni ɲɛfɔ aw ye ko kari tɛmɛnen o tukalo tile 10/2025 an ka Bamako aéroport international Modibo Keita ni o bɛ Senu yɛrɛ kɔni mara kɔnɔna na ko restaurant dɔ yɛrɛ kɔni bɛ aéroport kofɔlen in kɔnɔna na ni o tɔgɔ ye ko Sever yɛrɛ kɔni ko tasuma yɛrɛ kɔni mɛnna nin restaurant kofɔlen in na nin don yɛrɛ kɔni na aéroport la ko ASECNA maaw ka pompier Bamako commune 5 ale n'o commune 6 pompier yɛrɛ kɔni ka sababuya la u sera ka tasuma kofɔlen yɛrɛ kɔni faga ka sɔrɔ a ma maa si bɔnɛ ani na ko walasa tasuma yɛrɛ kɔni ka faga pompier maa ninnu olu ye heure 2 bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni kɛ tasuma in fagali baaraw da la k'ali n'a sɔrɔ tasuma mɛnɛ yɛrɛ kɔni ma maa si bonɛ ani na ma maa si jogin yɛrɛ kɔni fɛnɛ ko nka tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni donna restaurant maa ninnu ka yɔrɔ ninnu na communiqué la an ka Mali ministère des transports et des infrastructures ale kɔni bɛ laseli kɛ ko sɛgɛsɛgɛli baara dɔw yɛrɛ kɔni bɛ ka daminɛ an ka autorité maaw yɛrɛ kɔni fɛ walasa ni tasuma yɛrɛ kɔni sera ka mɛnɛ ni immeuble kofɔlen na lahalaya minnu kɔnɔna na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o lahalaya ninnu dɔn don nataw la an ka Mali premier ministre n'ale fɛnɛ an ka ministre de l'administration territoriale ni o ye général Abdoulaye Maïga yɛrɛ kɔni ko ale kun ye an ka jamana kɔnɔna na émission min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ ORTM na ni o ye Mali kura tagasira sabanan yɛrɛ kɔni ko don tɛmɛnenw na an ka premier ministre ale ko ni émission maa ninnu ka maa welelen o émission yɛrɛ de kɔni senfɛ interview kɛla nin yɛrɛ kɔni ɲininkali tegu an ka premier ministre la an ka jamana kuranko lahalaya la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o ɲininkali jaabi la premier ministre ale kɔni ye hakilisigi kuma fɔ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni a y'a k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali autorité olu ka laɲini yɛrɛ de kɔni ye kuran ka di Mali jamana kɔnɔdenw ma tile kurukara bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko wa olu bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa laɲini kofɔlen in ka sabati don n'a nataw la kuranko crise kɔni bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na a bɛ wagati damadɔni yɛrɛ kɔni bɔ sisan o wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni an ka jamana sɔrɔ sirako yɛrɛ kɔni ka tiɲɛni caman don o la wale in kɛra sababu ye ni ka entreprise caman yɛrɛ kɔni bi fo ka taa se olu yɛrɛ kɔni datuguli ma o gɛlɛya ko nin yɛrɛ de kɔni hukumu kɔnɔna la wagati tɛmɛnenw na an ka premier ministre ale kɔni kun ye laseli kɛ ko sisan ko Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ k'an bɛna na kuran yɛrɛ kɔni sɔrɔ heure 19 yɛrɛ kɔni kɔnɔna na tile kurukara bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na an ka premier ministre yɛrɛ kɔni kun kelen ne ka laseli in kɛ wagati tɛmɛnenw na o kɛra sababu ne ka Mali jamana kɔnɔdenw la nisɔndiya kosɛbɛ premier ministre kun ye o laseli min kɛ ni o de ye k'an bɛna na kuran sɔrɔ heure 19 de kɔnɔna na tile kurukara bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na a ka o layidu ta in yɛrɛ kɔni bɔra sira fɛ wa o kɛra sebaya yɛrɛ de kɔni o ko yɛrɛ de kɔni ko hukumu kɔnɔna la an ka premier ministre ka kɔrɔfɔ la ko olu kɔni tɛna na dan nin ma u ka laɲini yɛrɛ kɔni ka bon ni nin bɛɛ lajɛlen an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi wagati tɛmɛnenw na général Abdoulaye Maïga ale kun bɛ Mali kura taasira sabanan yɛrɛ kɔni émission kɛnɛ kan ni o carila sibirijan tɛmɛnen o tukalo tile 2 san 2025 ORTM maaw yɛrɛ kɔni fɛ ni o ye an ka jamana telesoba ye o émission yɛrɛ de kɔni senfɛ premier ministre ale b'i da se an ka jamana kuranko lahalaya ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi général Abdoulaye Maïga ka kuma daminɛw
yɛrɛ kɔni na a da taara se gɛlɛya minnu yɛrɛ kɔni bɛ EDMSA maaw kan an bɛ wagati min na fɔ ko bi nin de ye société an ka Mali jamana kɔnɔna na min bɛ courant di kosɛbɛ a kɔrɔfɔ la ko wagati tɛmɛnenw na EDMSA maaw yɛrɛ kɔni kun bɛ baara la u binni yɛrɛ de kɔni na ko yɛrɛ de la a ka kan yɛrɛ kɔni ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka EDMSA lawuli ko kura ye ko wa ko yɛrɛ kɔni bɛ sen na k'o sababuya yɛrɛ kɔni bɔ fondé soutien min yɛrɛ kɔni bɛ ka bɔ an kun an ka telefɔni ale ni wariciw yɛrɛ kɔni sira fɛ Général Abdoulaye Mayiga yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'a bɛ fɛ ka hakilisigi kuma fɔ Mali jamana kɔnɔdenw ye k'a yir'u la k'a fɔ ko u bɛ ka wari min yɛrɛ kɔni bɔ an kun fondé soutien ko ta fanfɛla la ni o bɛ bɔ crédit ale ni wariciw yɛrɛ kɔni yɔrɔ la k'a bɛ fɛ k'a yira jamana kɔnɔdenw na k'a fɔ ko olu ka laɲini yɛrɛ kɔni tɛ tali kɛ dɔwɛrɛ la o ko in na o de ka fɛɛrɛ latigɛ yɛrɛ kɔni ka EDM yɛrɛ kɔni lawuli ko ɲuman yɛrɛ kɔni cogo min a ka se ka baara yɛrɛ kɔni kɛ Général Abdoulaye Mayiga yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko société fila tɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na min bɛ courant di mɔgɔ ma ko société kelen bɛ an bolo an ka Mali jamana kɔnɔna na min bɛ se ka i charger an ka jamana courant ko taw yɛrɛ kɔnɔna na ko o ye EDMSA dɔrɔn de ye ko maa si tɛna na an ka Mali jamana courant ko gɛlɛya yɛrɛ kɔni ɲɛnabɔ EDMSA nɔ la ko EDMSA ale ye an ka jamana société de ye wa an ka Mali jamana kɔnɔdenw de bɛ baara la a kɔnɔ min ye ko amélioration donna an ka Mali jamana courant ko yɛrɛ kɔnɔna ni k'a bila ka taa heure 19 yɛrɛ kɔnɔna tile kurukara bɛɛ ko ka sɔrɔ wagati tɛmɛnenw na an kun bɛ courant sɔrɔ heure 6 de tile kurukara kɔnɔna na min ye o ko ye Général Abdoulaye Mayiga yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko o ko yɛrɛ kɔni kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko olu nimisi wasara ka d'a kan k'olu ka laɲini yɛrɛ kɔni ka bon ni o bɛɛ ye k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu ka laɲini yɛrɛ de kɔni san kurukara bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka courant di Mali jamana kɔnɔdenw ma tile kurukara bɛɛ kɔnɔna na ko wa fɛɛrɛ fɛn fɛn bɛ se ka latigɛ walasa o jaabi yɛrɛ kɔni ka se ka sɔrɔ k'olu y'o fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan walasa laɲini ninnu bɛ se ka sabati ko centrale solaire dɔw bɛ dilan na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi minnu yɛrɛ kɔni na bila baara la don n'a nataw la walasa olu fana bɛ se ka courant di EDM maaw ma ko min ye plan national énergie ko in yɛrɛ kɔni bilalen sen kan ko o kɛkun de ye walasa ka se ka an ka jamana courant ko a kana na dan ko kelen ma ka ɲagaminw don a la cogo min an bɛ dépanner min yɛrɛ kɔni kɛ carburant kow la ka camanba bɔ o la premier ministre ka kɔrɔfɔ la k'a la ti mɛn don n'a nataw la an kɔrɔ dɔrɔn yɛrɛ kɔni min ye nin centrale solaire kofɔlen ninnu ye olu baaraw bɛ ban wa u bɛna bila baaraw la ni o centrale solaire ninnu yɛrɛ kɔni ye baara daminɛ olu bɛna commencer ne ka courant fɛnɛ di EDM maaw ma ko wale yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni an ka jamana courant ko yɛrɛ kɔni bɛ dépend carburant ko min na ka camanba de bɔ o la a bɛ sinsin a kan k'ali n'a sɔrɔ olu bɛ retard la o ko in yɛrɛ kɔni na k'olu ka laɲini ye min ye centrale solaire ko ninnu yɛrɛ kɔni na ko o laɲiniw yɛrɛ kɔni bɛ sabati don n'a nataw la ka d'a kan centrale solaire ko ninnu jɔli baaraw bɛ sen na an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi comme ye centrale d'énergie nucléaire ko fɛnɛ ko o ko in fɛnɛ o laɲini min bɛ olu kɔnɔ ko n'ala sɔnna ma don n'a nataw la o laɲini yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ sabati ko olu bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa o laɲini ninnu ka se ka sabati don n'a nataw la nka kɔni y'a jira k'a fɔ ko ɲinan yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'olu ka laɲini de ni ka courant di Mali jamana kɔnɔdenw ma tile kurukara bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ko wa fɛɛrɛ fɛn fɛn bɛ se ka latigɛ walasa o laɲini ka sabati ko fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen latigɛra olu fɛ ko wa don n'a nataw la laɲini tɛ k'a kɔni bɛ sabati ko juillet kalo dɔrɔn yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an ka Mali douane ma olu ka recettew yɛrɛ kɔni yɛlɛla fo ka taa se CFA wari miliyari 84 yɛrɛ kɔni ma an ka Mali jamana kɔnɔna na k'an ka Mali douane maaw yɛrɛ kɔni sera ka ni recette ba in sɔrɔ cogo min kalo kelen dɔrɔn kuntagala yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko o yɛrɛ kɔni dabɔra fɛn dɔ de la ni min kun ma diya Mali jamana kɔnɔdenw ye wagati tɛmɛnenw na o fɛn yɛrɛ kɔni ye jumɛn ye ko min ye camion belebeleba ninnu yɛrɛ kɔni ko yamaruya tɛ olu bolo ni ka don an ka Mali jamana kɔnɔna na wa yamaruya tɛ u bolo ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na ka taa yɔrɔ wɛrɛw yɛrɛ kɔnɔna na o décision kura min yɛrɛ kɔni taara an ka transport ko ministre yɛrɛ kɔni fɛ ko an bɛ wagati min na fɔ ko bi douane maaw ka recette cayali yɛrɛ kɔni dabɔra nin décision kura yɛrɛ de kɔni na ko ka sɔrɔ wagati tɛmɛnenw na décision in kun ban ni Mali jamana kɔnɔdenw ye hali n'a sɔrɔ an ka Mali ministre des transports ni o ye madame Danbele Madina Sisoko ye hali n'a sɔrɔ ale ka décision yɛrɛ kɔni ta wagati a ka laɲini kun tɛ ni ka dɔw yɛrɛ kɔni fara an ka douane maaw yɛrɛ kɔni ka recette de kan ko nka décision yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ye ni ka na ni o ko ɲumanba in ye wagati min madame Danbele Madina Sisoko ale bɛ nin décision kofɔlen ta a ka laɲini kun de ye walasa ka an ka jamana siraw yɛrɛ kɔni lakana ni camion belebeleba ninnu yɛrɛ kɔni tɔɔrɔ ma ko nka décision yɛrɛ kɔni nana ni ko ɲumanba de ye an ka jamana douane maaw ka recette kɔnɔna na ko fɔlɔ camion belebeleba ninnu kelen kun bɛ na ni minɛn minnu yɛrɛ kɔni an ka Mali jamana kɔnɔna na ni kun ye o camion ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔfɛnw tila wagati laban in na camion minnu bɛ ka don an ka Mali jamana kɔnɔna na a kun bɛ se ka bɛn o camion fa ɲɔgɔnna 3 de ma ko fɔlɔ camion belebeleba ninnu kelen na bɛɛ kun bɛ se ka doni min yɛrɛ kɔni ta kun bɛ se ka tonne 90 fo ka taa se tonne 100 yɛrɛ de kɔnɔ
kɔnɔna ko ɲani ni camion belebeleba nali an ka Mali jamana kɔnɔna na u ka tigɛ olu yɛrɛ kɔnɔna o y'a sɔrɔ ni camion yɛrɛ kɔnɔna na olu kun bɛ dédoyement kelen yɛrɛ dɔrɔn de kɛ ko nka san bɛ wagati min na fɔ ko bi u kun bɛ o doni ba minnu yɛrɛ kɔni ta ka na an ka Mali jamana kɔnɔna na n'u kun bɛ dédoyement kelen yɛrɛ de kɔni kɛ o doni yɛrɛ kɔni bɛ tila sisan u bɛ dédoyement caman yɛrɛ de kɔni kɛ ni o doni kelen ninnu ye ko fɔlɔ feerekɛlaw kun bɛ camion kelen ta ka doni minnu yɛrɛ kɔni don a kɔnɔna na sisan u wajibiyalen don ne ka camion caman yɛrɛ de kɔni ta walasa ka se ka o doni kelen ninnu yɛrɛ kɔni tila olu ni ɲɔgɔn cɛla la ko wa o camion bɛɛ lajɛlen bɛ dédouaner u damana yɛrɛ de kɔni na a tɛ fara ɲɔgɔn kan ne ka dédouaner yɛrɛ kɔni ko o jaabi yɛrɛ kɔni kɛra jumɛn ye dédouanement yɛrɛ kɔni cayara ni dédouanement yɛrɛ kɔni cayara o b'a yira k'a fɔ ko dɔ bɛ fara kosɛbɛ douane maaw ka recette de kan ko kun min kɔni y'a to juillet kalo dɔrɔn kɔnɔna na douane maaw sera ka CFA wari miliyari 84 yɛrɛ kɔni sɔrɔ recette ko o kun dɔ yɛrɛ kɔni dabɔra nin ko in de la nin ko in sababuya yɛrɛ kɔni na an ka Mali jamana kɔnɔden dɔw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'ale k'a da nin dɔrɔn yɛrɛ kɔni ma an ka Mali ministre des transports ni o ye madame Danbele Madina Sisoko yɛrɛ kɔni ko jamana kɔnɔdenw kan ka ale jukɔrɔma don a ka nin décision in na hali k'a dabɔ douane maaw ka recette cayali dɔrɔn na min kɔni an ka Mali jamana kɔnɔdenw ye olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni nisɔndiya bɛ kosɛbɛ k'o sababu yɛrɛ kɔni bɔ douane maaw ka nin recette camanba in yɛrɛ kɔni na o ko yɛrɛ de kɔni na an ka Mali ministre des transports an bɛ ale fo kosɛbɛ a ka nin décision in na hali n'a sɔrɔ décision in ta kuma a ka laɲini kun tɛ ka dɔ fara an ka jamana douane maaw ka recette kan ale bɛ fo kosɛbɛ min fɛnɛ ye douane directeur général ni a ka cɛdenw ye olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɔlen don kosɛbɛ u ka nin recette ba in yɛrɛ kɔni sɔrɔli la juillet kalo kɔnɔna na Diamond Ciment Mali ni nin kɔni ye ciment dilan ni usine ye an ka Mali jamana kɔnɔna na min bɛ Kayi région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na o autorités kɔni ye lettre kɛ ni ka ɲɛsin Kayi directeur régional du travail yɛrɛ kɔni ma k'a yir'u la k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ciment dilan usine yɛrɛ kɔni baarakɛla dɔw yɛrɛ kɔni bɛ chômage la Diamond Ciment Mali maaw yɛrɛ kɔni ka nin décision in bɛ na o y'a sɔrɔ juillet kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen san 2025 ni maa ninnu ka ciment dilan usine min yɛrɛ kɔni bɛ Kayi région kɔnɔna na ni a bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bafula bɛ cercle yɛrɛ kɔnɔna na Bamaci wale maaw filɛ ni ka attaque kɛ ni ka ɲɛsin ni ciment dilan usine ma ciment dilan usine maa ninnu yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Bamaci wale maa ninnu ka ni attaque yɛrɛ kɔni senfɛ ko bilan ninnu giriyara kosɛbɛ ko maa dɔw bɔnɛna u ni na maa minnu bɔnɛna u ni yɛrɛ kɔni na olu cɛla an ka gendarme fila yɛrɛ kɔni kun b'a la minnu kun bɛ surveillance la usine na nin don kofɔlen in na ko moyen logistique min kun bɛ ciment dilan usine maa ninnu bolo Bamaci wale maaw ye tiɲɛni don olu la ko camion dɔw kun jɔlen yɛrɛ kɔni kun bɛ ciment dilan usine da la ni olu kun falen kun don ciment yɛrɛ kɔni na ko Bamaci wale maaw ye tiɲɛni don olu fɛnɛ na ko Bamaci wale maaw ma dan nin dɔrɔn yɛrɛ kɔni ma min ye ciment dilan usine yɛrɛ kɔni na ni jamana kɔnɔden 3 yɛrɛ kɔni kun bɛ baara la ciment dilan usine na ko Bamaci wale maaw filɛ ne ka o maa 3 nin fɛnɛ minɛ ne ka taa ni olu ye ka olu kɛ otage yɛrɛ kɔni ye an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi nin wale jugu in yɛrɛ de nana kɛ sababu ye ni Diamond Ciment Mali maaw yɛrɛ kɔni ye laseli kɛ ko nin ko yɛrɛ de kɔni na u tɛna na se ka baara kɛ u ka usine kofɔlen in na ko yɛrɛ de kɔni na u ka usine baarakɛla maa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ u bɛna olu yɛrɛ kɔni bilanen ka bɔ baara la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a ye kunnafoni yɛrɛ kɔni sɔrɔ k'an ka Mali premier ministre kɔrɔ dɔ ni o ye Musa Mara yɛrɛ kɔni ni nin maa kofɔlen ale yɛrɛ kɔni datugura kaso la août kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen san 2025 ko kari tɛmɛnen août kalo tile 10 san 2025 tileganfɛla yɛrɛ kɔni fɛ k'an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni ye Musa Mara bɔ Bamako MCA yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ne ka a bila ka taa Kulukoro MCA yɛrɛ kɔni na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi wale min yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ye ni an ka autorité maaw ye Musa Mara yɛrɛ kɔni bɔ Bamako MCA la ne ka ale yɛrɛ kɔni bila ka taa Kulukoro MCA la an tɛ kunnafoniya foyi yɛrɛ kɔni dɔn o ko ɲɛ kan fɔlɔ ni a ka avocat principal ye ni o ye Mutakatali Tali kɔni ye ale fɛnɛ ma bɔ ni ka kuma yɛrɛ kɔni kɛ a ko ɲɛ kan fɔlɔ sisan an bɛ tɛmɛ an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Burkina Faso jamana kɔnɔna na ko civil tɛmɛnen août kalo tile 9 san 2025 Burkina ka finitigilakaw olu sera ka Bamaci wale maa 100 bɔyanko yɛrɛ kɔni bɔnɛ ani na Kantishari mara kɔnɔna na ni yɛrɛ kofɔlen min Burkina Faso ɛsiya fanfɛla de ko opération in kɔnɔna na Burkina Faso ka finitigiw olu kɔni u yɛrɛ dɛmɛ kosɛbɛ ni u ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw ye ko a wagati min u bɛ taa bɔ Bamaci wale maa ninnu kan o y'a sɔrɔ maa ninnu yɛrɛ kɔni kun bɛna na binkani wale de kɛ ni ka ɲɛsin Kantishari localité maaw yɛrɛ kɔni ma ko wa Burkina ka bataillon d'intervention rapide mɔgɔ na maaw yɛrɛ de kɔni fɔli la ni ka Bamaci wale maa ninnu yɛrɛ kɔni o y'a sɔrɔ u kun pɛrɛnnen don u ka wale jugu in kɛli la ni ka ɲɛsin nin localité kofɔlen yɛrɛ kɔni maaw ma la Burkina Faso ka finitigiw ka teliya ale ni u jukɔrɔmadonni yɛrɛ kɔni u ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw fɛ Burkina Faso ka finitigiw yɛrɛ kɔni sera ka tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don Bamaci wale maa ninnu kunna wale min kɛra sababu ye n'o ye Bamaci wale clan ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni faga minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ni sera ka bɔ a la olu bolila joona joona ni ka taa u dogo u ka o bolili yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na u taara ni ka u ka kɛlɛkɛminɛn caman to ni opération min
kɛra Burkina Faso ka finitigiw yɛrɛ kɔni fɛ u bɛ tali kɛ dɔgɔkun laban yɛrɛ kɔnɔna Burkina Faso ka finitigiw ka opération yɛrɛ kɔni cayali la jamana fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na de la Burkina Faso ka autorité militaire maaw bɛ foliba kɛ ne ka ɲɛsin Burkina Faso finitigiw yɛrɛ kɔni ka cɛsiralen n'u ka baarakɛ kunba yɛrɛ kɔnɔna opération ninnu yɛrɛ kɔni senfɛ wagati laban na wa Burkina Faso ka autorité militaire b'a yira k'a fɔ comme ye Burkina Faso ka finitigiw ye k'alisa olu cɛsirilen don banbaci wale maaw kɛlɛli la walasa Burkina Faso fantan a 4 bɛɛ lajɛlen lakana ka sabati wale min bɛ kɛ sababu ye ne ka jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw fɛnɛ ka lakana sabati Côte d'Ivoire procureur ale kɔni bɛ bɔ ne ka kuma a b'a yira k'a fɔ ko fɛn fɛn yɛrɛ kɔni ko k'a fɔ ko Côte d'Ivoire maaw ye kɔni walejuguw ta ne ka ɲɛsin ale n'o faso ma ni nin ye Burkina Faso ka jamana kɔnɔden dɔ ye min ko minɛn bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na wagati tɛmɛnenw na ni ale yɛrɛ kɔni fatura ko maa fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ k'a fɔ ko Côte d'Ivoire maaw ye walejugu ta ne ka ɲɛsin u ma o kuma yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ ye interview la min carila kari tɛmɛnen kalo tile 10 sanba 2025 Côte d'Ivoire ka tribunal de grande instance procureur ale kɔni bɛ bɔ ne ka kuma ale n'o faso ka fatuli lahalayaw yɛrɛ kɔni ka Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na wa ko kuma fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ ka bɔ ni o ye ɲakili ye ne ka ɲɛsin Côte d'Ivoire autorité maaw ma k'a yira k'a fɔ ko Côte d'Ivoire maaw ye ale n'o faso yɛrɛ kɔni faga procureur ale b'a yira k'a fɔ k'a tɛ sɔn o kuma ninnu ma k'olu tɛ tiɲɛ ye ka sanga ni Burkina Faso jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni caman ka ɲakili ye ne ka ɲɛsin Côte d'Ivoire maaw yɛrɛ kɔni ma k'a yira k'a fɔ ko Côte d'Ivoire ka autorité maaw ye ale n'o faso yɛrɛ kɔni faga Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na Côte d'Ivoire ka tribunal de grande instance procureur ni o ye Umar Dramane Kone yɛrɛ kɔni ale y'a yira k'a fɔ k'ale n'a sɔrɔ wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ale ye maa ye min tɛ kuma kosɛbɛ k'a ka kan yɛrɛ kɔni a ka bɔ ne ka ɲɛfɔli kɛ nin affaire in na walasa faamuyali ka se ka sɔrɔ a la procureur ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a da bɛ taa se ale n'o faso yɛrɛ kɔni minɛla lahalaya minnu kɔnɔna na Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na fo ka taa se a fatuli dɔ yɛrɛ kɔni ma ni o kɛra juillet kalo tile 24 tɛmɛnen ni Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na Umar Dramane Kone ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔnɔna na ko Alain Christophe Traoré ni ale lakodɔnnen don kosɛbɛ ni ale n'o faso tɔgɔ de ye k'ale kun poursuivlen don Côte d'Ivoire ka tribunal de grande instance maaw ka section antiterrorisme maaw yɛrɛ de kɔni fɛ k'a kun poursuivlen don ko minnu yɛrɛ kɔni na o de ye k'a bɛ ka complot kɛ ne ka ɲɛsin Côte d'Ivoire autorité maaw yɛrɛ kɔni ma k'a ni espionnage ko ale n'o faso k'a bɛna fɔ k'ale kun ye o yɛrɛ de kɔni kɛ procureur ka kɔrɔfɔ la ko maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka min fɔ ni o de ye ko kojugu taara ne ka ɲɛsin ale n'o faso ma wagati min a kun datugulen don Côte d'Ivoire autorité maaw yɛrɛ kɔni bolo ko o kuma yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ ko ale n'o faso yɛrɛ kɔni ko Côte d'Ivoire autorité maaw kun kɛmɛ ne ka ale minɛ cogo min ani maa si minɛ cogo yɛrɛ kɔni kun tɛ kelen ka da kan k'a kun bɛ garisɛgɛ fɛn dɔw la Côte d'Ivoire ka kasoladen tɔw tɛ garisɛgɛ o fɛn ninnu na procureur ka kɔrɔfɔ la ko ale n'o faso kun minɛlen don lahalaya min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko kasoladen yɛrɛ kɔni kun tɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na min kun ka minɛli bɛ kɛ o lahalaya kɔnɔna na ko daraka kun bɛ di ale n'o faso ma tilela kun bɛ di a ma surafana kun bɛ di a ma wa yamaruya yɛrɛ kɔni kun bɛ ale n'o faso bolo wagati dɔw yɛrɛ kɔnɔna na ni a kun ka d'a ye ka dumuni min yɛrɛ kɔni kɛ a kun b'o fɔ n'o kɛra o kun bɛ dilan ni ka na di a ma ko min ye tele ye ko ale n'o faso yamaruya kun bɛ a bolo ni ka ninnu bɛɛ lajɛlen lajɛ k'a to minɛlen yɛrɛ kɔni na Côte d'Ivoire autorité maaw bolo procureur yɛrɛ kɔni ka nin walawalali in bɛ na wagati dɔ la o y'a sɔrɔ Burkina Faso ka parquet maaw fɛnɛ laseli kɛ k'u bɛ ka sɛgɛsɛgɛli baara dɔw yɛrɛ kɔni daminɛ min kɔnɔna na u bɛ ka maa dɔ yɛrɛ de kɔni ɲaki k'o ye walejugu ta ne ka ɲɛsin ale n'o faso ma k'o ye ale n'o faso faga ko wa Côte d'Ivoire autorité maaw yɛrɛ kɔni ye min fɔ ni o de ko ale n'o faso i yɛrɛ faga Burkina Faso ka maaw y'a yira k'a fɔ k'u tɛ sɔn o kuma yɛrɛ kɔni ma cogoya si la Côte d'Ivoire procureur ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko olu ye ale n'o faso yɛrɛ kɔni minɛ ne ka a datugu école de gendarmerie kɔnɔna na nka olu ma taa ni a ye kaso yɛrɛ kɔnɔna na k'olu y'o kɛ kun kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ yɛrɛ de kɔnɔna olu y'o kɛ walasa ka se ka ale n'o faso yɛrɛ de kɔni ka lakana sabati ko min ye ko k'a fɔ ko walejuguw taara ne ka ɲɛsin ale n'o faso yɛrɛ kɔni ma wagati min a kun minɛlen don Côte d'Ivoire autorité maaw yɛrɛ kɔni fɛ procureur y'a yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ ka o fɔ o y'olu ka kuma dɔrɔn de ko ɲɛ tɛ olu ye sɛgɛsɛgɛli baara minnu yɛrɛ kɔni kɛ ko o kow bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni jɛyalen don Côte d'Ivoire procureur bɛ a tiɲɛtigiya k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ kɔni na ko information judiciaire dɔ yɛrɛ kɔni dayɛlɛla olu fɛ walasa ale n'o faso ale yɛrɛ kɔni sara lahalaya minnu kɔnɔna na ka se ka olu dɔn min kɔni ye Côte d'Ivoire procureur ka nin bɔli yɛrɛ kɔni a ka interview yɛrɛ kɔni senfɛ o kɛra sababu ye ne ka maa caman yɛrɛ kɔni dabaliya ba ka d'a kan ale nana kuma min yɛrɛ kɔni fɔ ani ko min yɛrɛ kɔni bɛ ka tɛmɛ Burkina ni olu ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔni na o kɛra sababu ye ne ka maaw yɛrɛ kɔni tɔ ɲagami ni affaire ko in kɔnɔna na ka d'a kan procureur yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko min ye ko olu ye walejugu yɛrɛ kɔni ta ne ka ɲɛsin ale n'o faso ma k'o tɛ tiɲɛ ye ko ale n'o faso kun bɛ sago bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ kaso kɔnɔna na k'a sɔrɔ Burkina Faso maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'u bɛ ka bisiya k'a fɔ ko Côte d'Ivoire autorité maaw ye walejugu taman ta ne ka ɲɛsin ale n'o faso yɛrɛ kɔni ma ko o ma dan dɔrɔn yɛrɛ kɔni ma k'u ye ale n'o faso yɛrɛ kɔni faga de o de la Burkina Faso autorité maaw b'a wajibiya ko ka ale n'o faso yɛrɛ kɔni su bila ka taa Burkina Faso jamana kɔnɔna na walasa olu ka se ka nin maa kofɔlen ka sudon baaraw yɛrɛ kɔni kɛ bonya kɔnɔna na
Nini bɛ dan sigi an ka bino kibaru la an b'an kanubaga n'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan la carili ani ka hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ a ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma